o don sunako don tara ka wi ona keri fana beti di ala kan be so ala ga sallallahu alaihi wasallam ni fami fon ma ko kolosi bamanan ba futu ko kolosi ngarabu ko asubhatu ko tuwe chapele ha voilà abe fenkeli eta yin kise keme ne fena ta yin kise keme fena kise keme on meni witan kele ni tan fly no yo kolosi na fa sa do ngole ha atulai ambe kalande do ha hanyas do shon tani era to era bele ka tulu ko yo na sa nyasi segena ko asra shon tani era ta ko tiana ke tiana kalande bi ole ke ka ko tiana abi nyini ka fala de tani kele wa tan fly ta fotro tiana kalande wa tani kele tani kele segena hamada hamaula tani kele siraga chamin de segena ta de me tani kele min doni do malla kosobe de segena hamada hamaula ya famwa no tani yuru sulatul fa to ko di tijani tani kele akachan asilsila ka tijani era asili tan kele ya famwa ni ya me tijani ya wurdi yere asili aboyoro kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aya di shawon tan ma tukum radiyallahu anhu uyitan an kele o shawon tan fene ye a cika na di shena hamada hamaula ma tan kele dika Sheikh Ibrahim Yas al-Kaulaki barham le wele ko faydu Sheikh Ibrahim ala ku kabako kai wallahi suransi krade ala kabako kai alek me kasra min ka tiyanyala o tan ani fly tan fly dabora bunyan de kam bunyani ka karamo bunya ukumi tan kele de tan fly tan kele lazimu yorokote lazimu tijaniana na foro lazimu ko ray ko ka bako fenka abamananga era de ka bako fenka ko pour que fendo damine nda dabla ko de wole ko lazim bo yani fem be no ni ya damine di ta dabla o fen sabadi bien sogoma astaghfirullah ala ya fama ebo shin kemeke ya fama la ilaha illa allah mashiti fonakira alai ibo kemeke kasolike ala kira ka allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad wa sallim me shontan ya nyini koni mo mi se salatul fatih la iko kala nyota ni tije salatul fatih la bi se solo solla tayo no salatu ala kira ka ibo ke me fa jigina adama do ngona sabi sura ko salatul fatih tiana ko solli awo mo ko ni fe mbarake ka chaya bi se ga dambe ya kata mo wal mo wi dambe ya kata no salatul fatih te shontan ni tay jani ata te bal tiana de kon ga bara chaya ra ka ya fam so shontan ni salatul fatih so wai ayra de aswazi kata ya fama wala abeti nodi me ni do nyini ngabi altiana kala ndere do lu gon be ko salatul fatih odron ne akara tiana ko ay salatul fatih kala jeno fi salatul fatih kala ni nyeti jane olu be nyoya sala salatul fatih be kala ga sura shontan kunde shontan nana akira fa ya kala wa tara abi kala alishin ya fama on ga shontan ya kanu kaga ke wala salatul lazimuna ni salatul fatih bo shin kemeke ya fam ni ti so la bi solo wereke o kofe o afo de mako lazim o tijani aka wurdi yere tijani yere famba ana damine o yimi o yin sabadi astaghfirullah salatu ala nabi to la ilaha illallah o ko son ani wahabiya ni tijani o be kenyona o me ni tijani la jama foko tijani akala ne do ka dazago ko de nkando ma ay lame su na kuy ma fo tiyane kalande do ka daza koko yoro daza koko ba kono do ruba fo ko ha tiyane kalande de ka fusa kalande to we bo ulu na nyono we kuma sabe kuma nangi do fo do kwa mo ko de bi fusa mo ko yo de tabulo ti fusa tabulo ngalo ere de dukuy atule de flag afiena ni bi ne fusa do shini iba sita shego atule bo ami fesa me kuma do we ne mo go ti ka kuma nata atay ga ble ko abo tiyane kalande ka fusa ma to ngalo do tijaniya kalande miya dugo nye ka tijaniya ka ke chugo le busa jote lazimu mineni wal manye tijaniya kalande ko ki busa ma toy atiana nana dojme sanke me flani don wal ma sanke me ni don ati sanke me sabada fa me u to ga kuma munu fo lute mugo de fembe e kusa sisa e tijaniya mine e lazimu mine niku e lazimu matara fadi wa che o chebe yino billahi tallahi bi dala ko tijani ay hakika yimina
wahabiyaw b'a fɔ ko bidaya do parce que ko ala kira ma kɛ mais u bɛ ka fili yɔrɔ dɔ de la n y'o yɔrɔ fɔ wa m'a fɔ ko dasago ko nun dɛ mais e k'i miiri ta don o don ne bɛ ala yafa deli siɲɛ 100 siɲɛ jumɛn b'o la fiɲɛ t'o la ala kira de ko a ka kumaw na sallallahu alaihi wasallam ko diɲɛ don o don ale kira Muhamadu bi ala yafa deli a ye kuma ninnu fɛ sa ale bi ala yafa deli ko siɲɛ 70 walima a ka ca o ye mais kira Muhamadu min sera ka ala yafa deli siɲɛ 70 walima a ka ca o ye aw y'o kala hadisaw la astagfirullah fɔ mais an ka kira ka ni hadisa in ta kuma fɔcogo la ta ne Muhamadu sallallahu alaihi wasallam diɲɛ don o don ne bɛ ala yafa deli siɲɛ 70 walima a ka ca o ye mais comme o ye kira ye o sera ka siɲɛ 70 kɛ o ne danna kɛ siɲɛ 70 ma est-ce que ana kisi kira sera ka 70 kɛ yɔrɔ min na ne kan ka dɔ kɛ min tɛ 70 kira danna yɔrɔ min na an bɛ dan ye de ayiwa a bɛ nafila minnu zɛli ten nɔ a ka jɔjan ninnu ni kirikara kiri ninnu kira m'olu fara a kan dɛ nka an b'o fara a kan mun kama ko an k'an cɛsiri ko an ka nɔbɔ o tɛ yan o kumana tijaniya la a fɔlɔ ye astagfirullahi jɔn kan k'i miiri ko don o don ne bɛ astagfirullahi siɲɛ 100 n b'a kɛ ala ye i y'a faamu an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ min na u bɛ ko astagfirullah kɛlɛ tɛ baasi ye o ko nka ka taa mɔgɔ dɔ de nɔfɛ sa ko ye n ka seko ye walima ko n b'a kɛ tan ko kuma b'o de nɔfɛ adamaden i bɛ fɛn o fɛn ta sɛbɛ la yɛrɛ ye ko tɛ fo mɔgɔ dɔ i ka tɛmɛ mɔgɔ dɔ de fɛ n'i tɛmɛna mɔgɔ dɔ fɛ dɛ hali ni satana bɛna s'i la i ma n'i miiri i ka layidu kan na walahi i b'a bato o la sɔgɔma o sɔgɔma tijaniya la i bɛ astagfirullah kɔlɔsi siɲɛ 1 kɛ ka sɔli kɔlɔsi siɲɛ 1 kɛ ka la ilaha illallah kɔlɔsi siɲɛ 1 kɛ ni wula fɛnɛ sera ko n tilen na cogo min na ala de b'a ɲɛ dɔn an danna cogo caman na a ma fɔ k'i k'i tugu k'a kɛ dɛ yɔrɔ dɔw b'a fɔ ten de ni e cɛna minɛ hali ni i jurumu ye bɛ tan ayi a ma fɔ ten dɛ wula sera sisan a bɛ se ka kɛ ne ye n ka lazimi kɛ sɔgɔmada fɛ yanni wula cɛ adamadenya ti dafa n donna ko dɔw la ko dɔw ma ɲɛ n bolo ko dɔw tiɲɛna n bolo ala lazara selila sisan min e ala yafa deli ko kɔrɔ siɲɛ 100 ka sɔli kɛ ala kira ka siɲɛ 100 ala ka tawhidu sabati n'o ye la ilaha illallah o ye siɲɛ 100 mun wɛrɛ b'o la tijaniya ye nin de ye n'i y'a mɛn tijaniya dɛ nin de don o la layiduw bɛ yen layidu 23 o layidu ta kun ye jumɛn ye adamaden ni layidu t'i n'i ka karamɔgɔ cɛ karamɔgɔkɛ ko dɔ do ten i y'a faamu wa layidu tun tɛ sahabaw ni kira cɛ wa bayi atul islamiya n ko i b'a fɔ tijaniya dɔw da ko n'i ye tijaniya kɛ k'i ti baya kɛ tijaniya karamɔgɔw dɔw bɛ nin wazulu kɛ ko ni maa min ye tijaniya kɛ k'o ti baya kɛ quoi voilà ni mɔgɔw nana k'u bɛna baya k'an bolo k'u bɛ tijaniya na an y'a fɔ k'an bɛ sataniya de la an karamɔgɔ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara u mago tun bɛ min na ɲinɛ a y'a fɔ quoi voilà tijaniya karamɔgɔw mago tun bɛ min na ɲinɛ a y'a fɔ mais a ko k'a t'u ta in fɔ u ta in a t'o fɔ u mago tun bɛ min na tijaniya ko la ça fait Hayidara ye Hayidara de ye ni o de la ne bɛ ka fɛn dɔ f'i ye bilahi n b'a fɔ ne dusukun ye n dalen na alikuranɛ na silamɛya nin sira kan ne tɛ cɛ la Mali kɔnɔ komi Hayidara ne m'a ye i y'a faamu wa i bɛ tijaniya seko o seko dɔn ko maa ba kelen bɛ sɔrɔ a bolo a si tɛ silamɛya wazulu kɛ bi a ka taabolo wazulu kɔ tɔrika kɔni n'i ye tɔrika minɛ i fa bɛ kisi i ba bɛ kisi kalandenw aw kan ka hakili to taasira in de la u banna baya fɔli ma mais u ka layidu 23 b'o fɔ a y'o wajibiya kan ko numɛ tijaniya ni tijaniya ne ye tijaniya ye walima nin tɛ tijaniya mun b'a cɛ layidu in tɛ yan a b'a ka layidu fɔ nka kuranɛ yɛrɛ ye layidu min fɔ ko non k'o tɛ wajibi n'o tɛ wajibi an b'an ka salatul fati n'an ka safura wurudi saba an ma se an fana ka tijaniya kɛ bilen a layidu ko ni fɛn ko non an bɛɛ ye tijaniya ye parce que an bɛ salatul fati wurudi an bɛ safura wurudi mun bɛna don an cɛ sisan aw m'a layidu ta n'aw m'a layidu ta o kumana baya layidu i b'o to yen o tɛ wajibi ye nka se ka don e ka tɔrika la o layidu ye wajibi o mago bɛ min na lajɛ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ko a ko ne ye tijaniya wurudi n y'a minɛ bi tɛ nka ka ne Hayidara kɛ mugadamu ye ka diɲɛ n'a ye ka kɛ mugadamu ye maa fɔlɔ min y'o kɛ o ye Ginjo Alimami ye a ko Ginjo Alimami de y'ale kɛ mugadamu ye en 81 o y'a sɔrɔ an ma bange fɔlɔ o y'a sɔrɔ an ma bange fɔlɔ Ginjo Alimami ale de kun bɛ taa mɔgɔw di Ginjo Alimami ma wurudi d'u ma wurudi b'ale yɛrɛ bolo dɛ mais ni maa min nana komi ale tɛ mugadamu ye a bɛ n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ na ne nɔfɛ ko Atulaye ko wurudi d'a ma ne b'a fɔ ne tɛ se ka wurudi di maa ma ne tɛ se
tigile fere ne ti se ka wurdi di mama nde mugadamu ye nde kalifa ye nde sheku ye ya fama ne ko ne ne redi ya fama ola ne be se ka mo do fle sisa ay ta karsa yoro la ndamo la ne ta kana ne yoro la ko wurdi de ne ti blaga ta tijana shego be yoro la de mugadamu kiri karaw ka kalaw ne nafigu farale nyonga ko anderi ne ti ngam ko blaga ta de ne bi blaga ta mama yoro la ta wurdi mi ne wa soro ne ka ko chaman sege sege da fale ala tay no wa soro ne ka ko chaman sege sege nene ngana ko nun zore la kibeti yana la dron ne ti wurdi mine bulonti wurdi di mun ta fo magata mine fedi akwa ale dale kunyo ginyo almami dale mo ko de blaka ta ginyo almami fe kata wurdi mine don dala ginyo almami ko bo sisa nye gendi o kora nyi ke mo gadamu ye wurdi di o de la karamo salna sini karamo ko kuma geru tige ako ko bale ne almami ce la hara o to do bita dakene ka on ga nyine do bora ko almami de yale kai mais o kofe yoro mali ko ala ko ka dogo ala ko hawo en tabulu ibi tijaniya flan soro kelela malla aw nyoyi tijaniya flan ngale na alqur'ana na aw en silsila ka nyon dogo ya wazuru kenaka ne da sigma wazuru kenaka Allahu akbar tijaniya flan ni chente ala kana funye ka nyon dogo ya billahi wazuru kenaka ayin silsila mais aydara ya dade o silsila ko ka aw toyi ako komi aba donna gi alman fo sisa do bu se ku ga silsila kusa gi alman tay yoro be maliko na yawo do fe ko lu ga silsila ko ni ça va o panel o chamata ne rekuno be ala kira yere la shekele ko ya fama wala ako abo toyi chamata ni mode bora Algérie kana o ko ni o te ku ko ide o kera anyuru nya buso ni nyena ya bamako ya wo video o be no ni bite comme ngoti se ka fa be nguna kuma nguna ko na kuma nga telephone appel telephone yere ko nganda video yoro do ya fam kanna tijani yere luzuni ni a martaba na a joro a mugadamu ya tede a sheku ya tede sabe ka a belejele che ka de shiru ma maran haidrama o kere ya anya buso ni nyena video nyere bo bi se ka fa yere kuma do la be nguna wa halni mam ngo ka te nguna do shiru fula dubana ka file ka ta ibita sama ayo fuyo dongo ale tijani adila ale fa kunye tijani de wale me umma ko be mina de ka islam ya wazulu de toyi mugo mana obise go biri fla ko mona chugo mina ka olu shoru ga kalandiana olu kana atoko idi hidiya duma samana yelema ngam muga damu julbe ya be duru ya be tambe ya be dibe ya o ha ho dama islam ya wazulu bla wallahi billahi che ba an fe malla ko doneno ni tijani ya yere hakika ko sobe ko e jamai ibita o yoro la kibita ala ko nyingal ke no ha e wurdi mine anyinga ga seli farda yere la folo de seli farda ni seli suna wallahi wodi anyinga wala folo wodi asili anyinga wala folo na yo don a alhamdulillah aye farda ino me fendo be abi ma deme wallahi soni bangulo ni fleni abwala atifo echen soyi limeri atifo echen soyi nga ay do fara so makama ni adaraja ka islamé makama na adaraja do be de aba fiye ko ejume tijani awudi iba expliquer ay chamachani ma anta no fo de iba nyefo ay na yere ka dana ya amine aba fo na ne ba amine me anta ta fo de wa fo de ko ay na amine ta tijani ala atala na ba ka kitabu la ya ka sebene ni chamachani mo fo mai abi fo mo yede wazulu ibi wazulu de ke ka tijani ala kali mo yere de dusukun ba hakam ka soro kana me anda de ba fo ha ay na amine ni ya amine ifa bi kishi ba bi kishi ho bi mi fo fait quoi kato mo tani na fuka nyine ko era asili wallahi ala ka gisho ma suno wallahi billahi wurdido o tiyana asili o sabai folo o kofe wazifa bina wazifa wala wazifa e joro tiyana kono abu fu ma astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ibo ya bishu na me wurdila نيكو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أشتغل نيكو أستغفر الله على توكل الموفنا والله أبي أبي لا أستغفر الله نيكو العظيم على توكل الذي أتتوي وي بيسي كتام يا فما لا إله على توكل بي إلا هو أتوكل بي الحي أبي القيوم يا فما ibi
ala tɔgɔ ɲɛnamaw ismul azamu i b'o belebelebaw sɔrɔ astaghfirullah hindakurunya kelen astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum i b'ale siɲɛ 30 kɛ i bɛna tɛmɛ i bɛna salatul fatihi walima i bɛ se sɔli min na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ ɲini fɛ o ye salatul fatihi i bɛna ale siɲɛ 50 kɛ salatul fatihi siɲɛ 50 i bɛna o kɛ n'i tilala o siɲɛ 50 la la ilaha illallahu mashiti fo n'a kɛra ala ye tawhidu kalimatul haqqi kalimatu tawhidu i bɛna ale siɲɛ 100 kɛ n'i y'ale siɲɛ 100 kɛ jawharatu al-kamal jawhara misaliya la ne ye n ka fini in kɛ tan sisan a kɛra jawhara ye wallahi ne y'a ɲuguɲugu ta jawharaya ma da kɛnɛ kan fɛn min bɛ a cɛ ka ɲi a cɛɲɛ daamɛ kɛnɛ kan al-kamal n'a fɔra kamal o kɔrɔ ye dafalen mais kuma yɛrɛ laɲini a kɔrɔ a n'a tilebi ni ba ni kɛɲɛka bɛ min nɔfɛ ala kira yɛrɛ zatiya ani ala kira ka cɛɲɛ filɛli cɛɲɛ kɔ tɛ dɛ a ka kiraya digiri cɛɲɛ o bonya n'o karama o bɛɛ de bɛ wele ko jawharatul kamali i bɛ sɔrɔ ka na ale siɲɛ 11 kɛ nka taabolo dɔw la siɲɛ 12 i n'a fɔ Sheikh Ibrahim Niass al-Kaulaki olu ta ye siɲɛ 12 ye tijaniya 12 caman bɛ Mali kɔnɔ min tɛ suransi ka taasira ye suransi ka taasira olu bɛ wele ko tarabiya i y'a faamu o la Sheikh ka taasira olu bɛ ko wala hamawiyaw i y'a faamu Sheikh hamala ka mɔgɔw o ye 11 mɔgɔw ye o 11 tijaniya 11 12 ye différence min b'u cɛ o de ye jawharatul kamali o dayɔrɔ ye bon n'a sɔrɔ e ye 12 ye sisan ni o sera 11 ma e b'i jɔ fasafurula e ye 12 ye n'u sera 11 ma e b'i ka 12 dafa mais sisan i n'a fɔ 11 tigi a bɛ bɛn e ka i ka wazifa kɛ 12 tigiw cɛla mais ni e ka 11 dafara e de b'i jɔ ninnu b'u ka 12 dafa i y'a faamu parce que e y'i ka wurudi minɛ 11 kan o mana ni e ka 11 dafara e b'i jɔ o ninnu minnu ta minɛ 12 kan ni e bɛ 11 tigiw cɛla i bɛ wazifa kɛ mais n'u ka 11 dafara a bɛ bɛn e k'i ka 1 fara kan ka dafa 12 la o ye tijaniya o ye martaba 2nan ye a fɔ o ma ko wazifa bon juma hadara fɛnɛ bɛ yen juma lazara kɔfɛla fɛ i y'a faamu ka la ilaha illallahu sɛbɛkɔrɔ da dɔw b'a kɛ fo siɲɛ 1000 dɔw b'a kɛ siɲɛ 200 mais a bɛ dépend min na a ka luzunu bɛ mɔgɔ min bolo walima a ka kalifa a ka seko a ka mukadamu bɛ min bolo n'a ko k'aw ka jɔ niveau min na aw bɛ se ka jɔ yen mais kɔni caman bɛ yen dɔw bɛ yen nɔ o bɛ se fo siɲɛ 1000 ma i y'a faamu fo siɲɛ 1000 a bɛ sɔn ma ɲɔ tɛ hali ni seko ko k'a ka jɔ 200 la a banna a b'a jɔ a bɛ hadara la Allahu a b'o wurudi i y'a faamu da tɛlɛ kojugu i b'a sɔrɔ n'i ta b'a fɔ Allah ka sɔrɔ Allah tɛ quoi i y'a faamu Allahu de don mais da tɛlɛ kojugu y'a kɛ Allah ye i y'a faamu bon a don dusukun na nka dabara la kɔni a tɛ parce que Allahu de don i y'a faamu parce que i bɛ ka arabukan de fɔ n'a sɔrɔ i tun bɛ ka bamanankan fɔ n'i ko Allah u b'i wasa mais n'i ma ɲɛ k'i bɛ ka arabukan fɔ dusukun na kɔni i bɛ ka Allahu fɔ mais i ka dabara la kɔni a tɛ ka fɔ a bɛ n'a fɔ sisan alifati lima o guli kan caman ta ye kuluka ye wa a fana bɛ minɛ parce que u ka dusukun ye gulu ka layi u ka laɲini ye guli ka di mais komi arabu tɛ ka ban ni a tɔgɔ ye di u bɛ ka an ka kan de fɔ o la Ala b'a minɛ o ye a y'a faamu o ye tijaniya ye an t'o jɔ ye an ka don an ka baara kɔnɔ sinon n'an donna kadiriya la o ka jugu a tɔ ye alikadiriya kadiriya fana qualité ka ca kadiriya simple bɛ yen kadiriyatul karikariya bɛ yen alikadiriyatul karikariya o bɛ yen alikadiriyatul shazaliya o bɛ yen a tula filɛ nin diinɛ ko in wa karamɔgɔkɛ an ye dɔn ɲɛɲini na kitabu minnu sogolen n ka so kɔnɔ ta a tɛ ten dɛ tuma dɔw n bɛ don so kɔnɔ n tɛ wurudi la dɛ n b'u ta k'u dayɛlɛ de n b'u dayɛlɛ k'u lajɛ k'u kalan ni n sɛgɛnna n b'u bila yen
waati dɔw min ka wurudi kɛ mais waati dɔw min don so kɔnɔ min kitabu de ta k'a lajɛ tijaniya kitabu bɛ n bolo yan kadiriya bɛ n bolo yan kadiriya fɛnɛ i n'a fɔ tijaniya la 11 ni 12 bɛ cogo min na kadiriya fɛnɛ na kadiriya dɔ bɛ wele ko kadiriyatul shazaliya o bɛ yen kadiriyatul karkariya o fɛnɛ bɛ yen kadiriya yɛrɛ simple bɛ yen mais kadiriya yɛrɛ ale wurudi seko o Sheikh Abdul Qadir Jilani i y'a faamu wa mana tijaniya wurudi seko o ye Sheikh Ahmadu Tijani o mana i n'a fɔ hamala ani Sheikh Ibrahim Yasi olu kɛra maa lakodɔnnen tijaniya kɔnɔ cogo min na kadiriya fɛnɛ kɔnɔ dɔnnibaaba wɛrɛw kɛra maa lakodɔnnenw ye a kɔnɔ o la i b'a sɔrɔ olu bi ko dɔw kɛ bonya ko dɔw kɛ ka se u ka karamɔgɔ ma i n'a fɔ 12 kɛra bonya ko de ye ka se sɔngɔ 10 ma mais ala kɛra y'a d'a ma de 11 wa a yɛrɛ ye 11 de di mɔgɔw ma mais kalandenw ka an karamɔgɔ bonya kama finalement a kɛra 12 ye i b'a sɔrɔ kadiriya fɛnɛ na kadiratu karkariya ani kadiratu shazaliya ani kadiriyatu yɛrɛ o différence ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de kalandenw ka système ye mais a bɛɛ kun ye jumɛn ye a ye ala ɲini a ye ala ɲini a ye da ala la torika dɔ bɛ bɛɛ bolo koyi hali wahabiya yɛrɛ torika de don wahabiya ye torika de ha bɛna fɔ ha o tɛ torika jɛnɛ fɛ wahabiya tɛ torika ye a ka sunkalo nafila ye torika de don kira ma kɛ o muhamadu bin abdul wahab ninnu ka ko sinsinlenw tɛ wa a tɛ k'olu de ka labato wa a ye kuranɛ aya dɔ d'a ma walima kira ka hadisa dɔ ko kira ko a ye kuranɛ kɛ jagotan laban o tɛ yen i taara dɔnnibaa dɔ de ka faamuya la k'o ladege o de y'i ka torika ye mais n'u bɛ tile ka torikatigi dɔ ninnu lagosi tijaniya ninnu kadiriya ninnu u bɛ tile k'u lagosi u bɛ tile ka tijaniya ni kadiriya lagosi ko bidaya dɔ ko parce que ko a dun bɛ ka seko dɔ ladege a bɛ ka minnu ladege ka kuranɛ kɛ nafila nin m'a fɔ ko haramu don dɛ aw de ye dɔw ta kɛ haramu ye n bɛ k'a walanwala de i y'a faamu o la wahabiya yɛrɛ ye torika de torika don wa mazhabu don ala k'an bɛ sɔrɔ mana i fo sisan an bɛ o bila yen an bɛ continuer mɔgɔ dɔw mago b'an na olu tɛ torika la tɛ mazhabu la tijaniyaw tɛ kadiriyaw tɛ shazaliyaw tɛ o si tɛ olu ni ne de ye teri ye ɔ kumana yɔrɔ ne ye min ye a dɔn ni mɔgɔ kan ka dɔn i b'o kan ka dɔn koyi kabini ka wazulu ne bɛ taa wazulu sigi an bɛ chaise den 20 den 40 ta o waati na ne ni Ivo de b'a la ni taabolo min Ivo kan ka dɔ dɔn a la ni taabolo min Ivo kan ka dɔ dɔn a la nka n bɛna min f'i ye Ivo ne kɔni tɛ wahabiya ye n y'o jɛya ye n do ye nka a tɔ ninnu wa n'i yɛrɛ ye n kɛ min ye a banna i kungo ye nka min bɛ ni ala cɛ ani o seko cɛ ala de b'o dɔn a faamuna ala k'an bɛ sɔn a ma kira kanu kosɔn torika haramu tɛ n'i dan yɔrɔ la wallahi torika tɛ haramu ye astagfirullah a bɛ jurumu ko ka bɔ i la la ilaha illallah kalimatul haqi don a bɛ dusukun sabati salatu annabi miftahu don ka se ala kira ma sallallahu alaihi wasallam a banna koyi torika tɛ foyi ye nin kɔ ala k'an bɛ sɔn a ma astagfirullah ne bɛ ala yafa deli al azim min masaba ye allazi masa jumɛn ko don